Groupe CARICOM, vente et location des véhicules, Niamakoro, cité UNICEF, tel 70 54 54 31. Adelika waray witnye matome ngalomida te nesri mbadum te nesri kembe ka tombula bilibili labe ka client yi tombula meni la jalife chama misro ala inafo téléviseur écran plat téléphone portable fo ka se humidificateur ma ani la jalife chama misro la jalife nuru misro chugudi ni te nesri san iba furku daile ni jamiya kono ubayira ku e gayena o jayina ibika te nesri furku inda ki buli birbiri ningi senfa ka u jabala segere ni u bagadaji nara place immeuble agoni la evitika la jalife mene wani mami ma jaye aka te nesri furku kono ima perdu de ibika te nesri furku imara kada ka tombula bilibili wera kan ke nesri client bela jele ya sabbe be seka la jalife soro chugumina te nesri to kasage Boisson Blue, poisson la nyenema. Boisson Blue est boisson énergisante mi glaneno ni anka fruit ma famille. Ambe auladonia ka foko c'est pas 100% énergisante. Il suffit que ika mi pour que ika do différencier mais ani boisson tauche. Boisson Blue nana un de melikama. Kabo boisson 100% énergisante au minina. Wa, otabeide saveur chama nebala. Nodoi, grapez, Walter Melon. Ona nyona chama ni au mogobe kunafoni ya wera ula an sigiro benendo membre alamne suguma tebli dramika yoro kerefe numéro 83 56 56 35. Comment ça du quartier fait quoi ouais? Encore voilà plus souvent. Papa nana. Nana. Kan memeda. Danser. Ade manje. C'est. Ramzo, sumugo be. Tarase. Waste. Veredu. C'est. Chérie. Hein? Devine mina mifo. Surprise ya. Bara do sorone ya. Ayo te. Ndem na ta Dubai vacances la. Oshite. Papa fosa bagani la siron. Ya klibala kalo kalimbobi. Ikungo ko kika fendo fali. Téléphone. Et papa. Et Kashi. Ma chérie kada kasisa, hein? Il faut n'en here kakao. Il est content de. Il m'a dit Kashi de. Aira Jenina. Non, tu le mérites. Tu le mérites. Dis-tu. Enfin, quand faut quoi me la fiasse sur une connexion. Photo ta, Snapu, TikTok. C'est fini oh. Ante la fiable oh. Ali dumni fitini min tobira koni eba fako ebo bla TikTok ça fait. Patron anisho. Non, non. Patron tiens là. Ibani ni kaka. Ndesani. Akeraji. Akeraji. No, tado koni sikile no boy. Est-ce que kungolo ka kene? Joy wele ya. Ay comme ni heredi ni fen. Asararila. Amana na ke ere mi asararila. Ay comme patron. Joy wele follow.
Burlay. Mun de bɛ patron cɛ dɔ de kun jɔlen bɛ da la muru ni jeliw kun b'a bolo quoi bon ko ale mago bɛ ko ale bɛ ka na yan nɔ ne fana y'a neutralisation ka muru ni jeli ninnu minɛ quoi donc sisan ne y'a ɲininka n ko rendez-vous b'a ni jɔn cɛ a ma se ka kan jɔlen fɔ o de fana ko k'a ka jɔ fɔlɔ n ka na autorisation ɲini k'ale tɔgɔ ko Kasim. ne tɛ Kasim tɔgɔ dɔn muru ni jele bɛ mɔgɔ min kɔni bolo e kɔni b'a dɔn ne m'o wele. ale kun tɛ ne dɔn ne y'a fɔ ko ne de ye capitaine Burulayi ne ye n kɛcogo yira la k'an ka démonstration kɛ. a ka ɲi sa t'a labila. sinon ne kun bɛ karaté la sa min na fo. n y'a faamu Burulayi n y'a faamu t'a labila. o k'a ka na. T'i ka baara kɛ ban. Ah, c'est pas la peine. A bɛna ka téléphone kura abîmer. 17 hein? K'i ɲɔgɔnna n'u dan. I filan joli de bɛ ni marque in ye 17 Pro Max. Ne photo bɛ taa nin na dɛ. Photo ɲuman yɛrɛ. 17 Pro Max. I filan jumɛn de bɛ nin ye? Téléphone mana bɔ dɔrɔn e b'a sɔrɔ. A mana bɔ dɔrɔn e b'a sɔrɔ. Ala si di papa ma. Mun ne papa ka préféré. K'i mɛn an kɔrɔ. Ami. Ka nafolo yiriwa. Amina yarabi. An ka to ka ninnu ɲɔgɔnna caman sɔrɔ. Nse. Ne baraji. N photo ta. Don caméra la. I kan photo ta. Aina sange aina. Lefe we an ka lefe kolo ka gɛlɛn baro an ka minɛn ninnu ka ɲi. Yɔrɔ jɔsila ɲumanba filɛ fu bɛ aina sange. Mangoro bɛ yen nɔ furunen ɲumanbaw de bɛ yen aina sange. Aina sange. Sante sugu la bi koyi. Ne ba e mun fɛ aina sange. Tɛmɛ fu bɛ a ka sentereke kuru a bɛɛ lajɛlen la denmisɛnnin sabara minɛnko fu. Ni minnu ka gazi bɛ falen fɛnɛ gazi bɛ yan nɔ aina sange. Sante ne bɛna nin kɛ cogo ne bɛ 1 million bɔ min. E ma ka nin banako in jɔrɔ bɛ ne na jɔrɔ bɛ mɔgɔ la jɔrɔ bɛ ne na. Ne bɛ 1 million bɔ min. Wa i b'a fɔ ko nkalon ma yira ko sanni hali den kelen nin wagati in na hali sugu kelen a tɛ yen. I bɛ tilen ka n'i sigi sanni tigɛ. 1 million. Ne ye ko sugu bɛɛ kɛ. Ala ka bon. Nka a mana kɛ cogo cogo fo ne ka nin wari in sɔrɔ de ne tɛ se ka ma to nin cogo in na cogo si la. Bonjour. Bonjour. Check, ça va? Abiba. Check. Où es-tu allé? Ça va? Ouais. Pourquoi? Abdul, Oui. ça va? Oui, ça va. Quand tu m'as dit? Quand vous dites. Ah, Mhm. ah, ok, d'accord. Tiens, Bararao. Bararao. Et tiens, mais. Ini bukan juga ikut kurang tengah bola je sebenarnya bara ceme. Ah, On met kilo de verre. cito bengke. Mais kana ka grilla. Ah, efne. Valor du mola importance don ke mola. Mais il faut un sur barad là, ouais. Tiens, efne ça. Bara ke basa. Non. Barad est bandit, mais. Il fait ça. Alors, comment ça? Mais Mounibi. Tiens, tiens, problème do de la tiens. Tiens, bon. Tiens, il sera kera. Ani mama. Otu ne ka war kofe, ne ka mundu. Tiens, war ko am. E ba do na tiens ne de gili sono. Donc war ko ta yam pe. Ko ba yam pe ni sarla. Tiens, tiens film bana. Non, tiens ne ko mo chauffeur ni to wallahi. Ah, tiens. Mais, Cheikh. Mana ko de. Est-ce que. Il t'a dit qu'il y a un voiture qui est terminée pour gagner le magasin. Wakati ina fo jumi. Parce que nous, nous barad là-bas. Vraiment, nous faisons une tentative de bouger sans fois. Moi, si nous avons quand même fait ce qu'on a, il faut que la fille la mine baraka du fond. Mais posez vous tout terminé. Tu peux sur le drama marqué. Tu au moins on est né. Tiens, wakati do be ko non ke koy. Tiens. Ne be fi Cheikh. Ah. Janate na problème de berita. Ndiri qui ta foi. Mais mimi ne dala no fi be ni ta. Eh. Tiens. Ame bara rod la anga bara ke folo.
ni ko wɛrɛ nin bɛ yen an bɛ sɔrɔ ka pɛrɛn an b'olu kumaw kɛ kɔ i bɛ nin baara yɔrɔ dɔn ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ caman na an bɛ se ka ɲɔgɔn invité ka taa nin kuma ninnu kɛ restaurant dɔ la bɛɛ bɛ se ka kɛ mais nin temps kɔnɔna na vraiment n t'a fɛ ka n da don nin fɛn sugu ninnu na. Ne ko e ye giri ɲa ko mun de k'i la i kunkolo don kuma bɛɛ hali ni mɔgɔ nana k'a bɛ ka se ka kuma dɔw fɔ e ye. i b'a kalama ka i tɛ tiɲɛ de fɛ wa. e ye mɔgɔlankolonba de quoi i tɛ se ka i nisɔndiya mɔgɔ kɔrɔ dɔɔni ayiwa n'i ma ko i ka cɛ in fɛ ɲɔgɔn fara ne na walayi. awɔ bɔnda la vraiment i ye n tɔɔrɔ quoi. n'a ka di cogo cogo ah non. Abdul e fana sa i tɛ ko nɔgɔya échec bolo dɔɔni cɛ nana a bɛ ka n'a ka problème ɲɛf'i ɲɛna i b'a kunbɛ tantɔ Abdul ni e bɛ ne lamaloya kuma bɛɛ Cheikh ka ko la hali ni Cheikh nana k'a b'a adressé la fo ne yɛrɛ jaabi tigɛ kuma dɔw la. Mamu de bɛ lamaloya cɛ e ma tila fɔlɔ mɔgɔ lankolon jɔn de bɛ entreprise in kɔnɔ ko problème dɔ tɛ dɔ da la bɛɛ b'an ka problème de to so ka sɔrɔ ka na baara yɔrɔ la mais an bɛ baara min na o de b'an bɔ an ka dingɛw kɔnɔ ne m'o ta ba la mais i bɛna mun wɛrɛ de kɛ min bɛ se k'i curu ne mɔ han Cheikh bɛ cogoya min na baara yɔrɔ in na e t'a dɔn san bɛ yɛlɛma Cheikh tɛ yɛlɛma bɛɛ kuma n'a fɛ ka dɛsɛ n'i nana n'i jɔ ne ma baara wagati kɔnɔna na ko ouais problème dɔ bɛ da la so problème familial waa fila bɛ to ka sara kɔfɛ a donna ta a bɔra ta ale bɛna taa kɛ cogo dɔn ne bɛ cogo min na n ka so ale b'o dɔn. Allô? Eh madame, ça va? A kɛra fama yɛrɛ basi t'i la kɔni? Alhamdulillah. Joli? Allah, ne ba a diyara n ye sa. Nin y'a tile fila hali sisan ni den kelen. E de ye ne ka client préféré a diyara n ye kojugu. 5000. Ka 2000 ta? Allah, ala k'an to ɲɔgɔn ye, ala ka n'a bɔ n kɔnɔ. Awɔ, Sœur Pierre bɛ yen nɔ, Fifalan. Awɔ, Fifalan ye modèle 2 yɛrɛ de ye, Fifalan min yan. Denmisɛnnin saba la, numéro combien? Awɔ, babi ninnu fana bɛ yen. Donc, olu bɛ dɔɔni dɔɔni k'a la, k'a bɛn 8000 ma. N y'a mɛn, n bɛna a bɛɛ bɔ sisan. N'i bɛ tɛmɛ, i yɛrɛ bɛ tɛmɛ k'a minɛ. N y'a mɛn. I ni ce koyi, ala k'an to ɲɔgɔn ye, ala ka n'a bɔ n kɔnɔ. Client kelen bɛ ne bolo diɲɛ kɔnɔ, o ye nin de ye. Wallahi, a mana ɲina ne mana a bila n kunna wagati o wagati k'a ɲinana ne kɔ, a bɛ ne wele ka sanni kɛ ne kun. Wa hali ni y'a sɛgɛsɛgɛ ni mago tɛ ninnu na, i jɔn k'a ka minɛn bɔ fɔlɔ. A bɛ ne ladiya sa, wallahi kuma bɛɛ a bɛ sanni ne kɛ ta ko n ka 2000 fana ta. I ni ce. Ala k'an to ɲɔgɔn ye wallahi, ala ka n'an tigɛ ɲɔgɔn na. 5000 yɛrɛ la. 2000 in ta 5000 mana san sisan, o bɛ dɔ bɔ a la. Mais fo ne ka ma ka furako in 1 million ko de ɲɛɲini. Ala. Ala tɛ sababu ɲuman dɔ nɔgɔya ne ye. Ne bɛ wari min sɔrɔ a bɛ taa sira minnu fɛ ale b'o dɔn cɛ bɛɛ n'i ka problème de don quoi mais baara yɔrɔ t'olu fɛn sugu ninnu ye quoi cɛ n'a nana baara kama an ka baara kɛ ni ko wɛrɛ min bɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛyɔrɔw de la quoi mais yan ye baara kɛyɔrɔ de c'est que mɔgɔ lankolon ɲɔgɔnna baden de bɛ mɔgɔw ka entreprise kɔnɔ tan ka mɔgɔw perturber quoi en longueur de journée mais ça c'est pas bon baara wagati de bɛ yen o de bɛ kɛ n'o banna ni ko wɛrɛ min bɛ yen an b'o kuma kɛ ani yɛrɛ lamaloya Cheikh ka ko la dɛ Cheikh ye mɔgɔ kuntan de. A jo fosi t'a la tiɲɛ na baara yɔrɔ tɛ mɔgɔ ka problème personnel exposé kɛ yɔrɔ ye mais a bɛ kɛ cogo di Cheikh tɛ yan i b'a essayer i bɛ ko nɔgɔya a bolo dɔɔni tuma dɔ la so o tɛ fosi fɛ. O de b'a tɔ la juguya o i filɛ ka nin min yɛrɛ walahi o de bɛ Cheikh n'a ɲɔgɔnnaw ka ko la juguya baara yɔrɔw la bɛɛ k'a basakili ci ka d'a ma wari. Mais Abdul a fana bɛ gɛrɛ na cogo min na ne fana tɛ se ka ko suga dɔw k'a la o komi e ye cɛ ye bi a gɛrɛlen la a tun bɛ fɛ k'e ka conseil demander i fɛ. Donc a bɛ nin kelen kɛ yɛrɛ la. A bon a tɛ na ne ni kuma suguya ninnu fana la dɛ a tɛ na ne a kɔni bɛna baro kɛ ne fɛ mais a tɛ i n'a fɔ a nana min demander e fɛ bi i ma ye aw bɛ ka kuma ni man da don a la. Habiba ale bɛ ka na nin fɛn tɔw laban parce que
Ya Sheikh Abdoulaye fana de i ka ko ka gɛlɛn kuma dɔw la dɛ ok a ka ɲi awɔ a ka ɲi a ka ɲi Nse dɔgɔtɔrɔ somɔgɔw bɛ di kɔni baasi tɛ yen nse ani baara bi ka fisa an bɛ ala tanu awɔ n bɛ contrôle kɛ n bɛ lasigi n kan ka fila fila fɔ ayiwa baasi tɛ tension ta kana siran kana jɔrɔ i y'a faamuya baasi tɛ ale bɛ tantɔ an b'a funu an bɛ tila k'a fiɲɛ bɔ dɔɔni dɔɔni wala kana jɔrɔ ni y'ale yɛrɛ kɛcogo ye a banna ka ban voilà la tension est bonne la tension ka ɲi ayiwa baasi tɛ sisan n bɛ n'i lasigi n ka se ka kuma n bɛ hakɛ to Kɔri siralen tɛ dɔgɔtɔrɔ vu que denkɛ ma se yan fɔlɔ an y'a kɔnɔ a ma lamɛn comme heure sera an bɛna taa traitement daminɛ o ye façon jumɛn ye o traitement ye chimiothérapie de mun chimiothérapie o ye mun ye o bɛ kɛ cancerbagatɔw la parce que e ka bana ye cancer de sein de an b'a fɔ o ma ko sin bon comment bon ne na n'a fɔra 1,000,000 1,000,000 dɔgɔtɔrɔ a tɔgɔ ka bon n'a yɛrɛ farigan ye ne minɛ so dɔrɔn o nana ni ye awɔ parce que kana jɔrɔ sindimi dɔw bɛ yen n'a daminɛna dɔrɔn a kan ka na n'a mɛnna ka compliqué selili mortu mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ se ka na kɛ bon selili dɔgɔtɔrɔ ayi kana jɔrɔ dɔgɔtɔrɔ ala ye nin den fila de don ne garijɛgɛ la u fa dun taɲana u jigi tɛ mɔgɔ si ye ne de kelen tɛ dɔgɔtɔrɔ an bɛ don min na komi bi na bon ni cancer a bɛ furakɛ k'a ban pewu ka séance d'i ma i bɛ séance suivre antalgique bɛ d'i ma dimi dalan i bɛ ka rendez-vous fɛn fo ka taa ban i tɔgɔ la contrôle la désormais i bɛ nɔgɔya k'a ban pewu ne bɛ kɛnɛya i bɛ kɛnɛya surtout bana in yɛrɛ filɛ a tɔgɔ dɔrɔn de bɛ mɔgɔ la sisan n'i nana n'a dɔnna ka ban a mɔgɔw bɛ yen nɔ radiothérapie mɔgɔ ninnu kana jɔ u b'u ka baara kɛ
o chimiothérapie yɛrɛ fɛnɛ na a man jugu yɛrɛ a bɛ kɛ erreur ye wala yelen bɛ kɛ ka furakɛli kɛ avec les erreurs bana yɛrɛ ko tɛ koyi ne denw jigi ye ne kelen de ye musokɔrɔba hakili tigɛ o tɛ problème ye i denw ye jigi o tɛ problème an bɛ solution bɛɛ kɛ cogo min na i bɛ se ka segin i yɛrɛ ma wa ye joli ye bon an tɛ se ka foyi fɔ o prix ko la fɔlɔ parce que fɛn bɛ don k'a fɔ k'i bɛ prix kelen fɔ ale la o tɛ fɛn misɛnnin dɔw bɛ yen analyse misɛnnin fɛn dɔw ani fɛn dɔw fana bɛ kɛ yen yɔrɔ la a bɛɛ prix tɛ se ka fɔ tan cogo la ni den nana an bɛ baara daminɛ an bɛ sɔrɔ ka prix ninnu ɲɛfɔ ale ɲɛna. Allahu akbar. Kana jɔrɔ. Allahu akbar. A tɔgɔ ka bon n'a yɛrɛ i bɛ nɔgɔya a bɛ ban pewu o bana kansɛri t'o bana tugun min bɛ mɔgɔ la siran a bɛ ka faamuya an bɛ don min na komi sisan. Ala ka ɲɛmɔgɔ kɛnɛya taw cɛla. Avec la radiothérapie dɔrɔn baara ka ɲi. Ayiwa ne kɔni bɛ n jigi k'i ye ne denw jigi ye ne nka ne fana bɛ n jigi k'i ye dɛ a ka n furakɛ n ka se ka kɛnɛya ni Ala sɔnna n ka to n denw jigiya la i bɛ nɔgɔya zɔrɔ ça va aller kana jɔrɔ kasi dabila i ɲɛji cɛya kana kasi sa a bɛ mɔgɔ la o plan bɛɛ de nɔgɔya surtout i nana ka taa kana jɔrɔ Ala k'an fara mɔgɔ kɛnɛyalenw kan dɔgɔtɔrɔ ne kɔni bɛ n jigi k'i ye dɛ kana jɔrɔ ne denw jigi ye n ye kana jɔrɔ a m'an yɛrɛ kalifa i la a k'an furakɛ n ka kɛnɛya n ka to n denw kɔrɔ dɔgɔtɔrɔ an y'i kalifa Ala la masa min tɛ kalifa cɛ i y'a faamuya baasi foyi tɛ sisan an bɛ taa traitement ko jateminɛ n'i dɛmɛ k'i lawuli kana jɔrɔ i y'a faamuya il faut avec tout. Ansou, papa. Ça va? Ça va. Abina fa yere nya gane no donne. Awa. Document le devant me le fait qu'à la bayan chiniche. D'accord. Tu le combien? Ah papa, tu bene. Iba do kunu ne de bora entreprise la. Mais papa, est-ce que yere e be ka to ka entreprise la? Makelengele. Papa, kunu ne fendo ya entreprise lo manager de. Oui mais. Nini dore ben ayino. Apparemment ko entreprise ya wili. Ko a retenu la. Chebena, Pablo be chege. Wa otala bashire papa. Ali explication kele amasika di chema. Sanata. Chenje mse kele la de. Eta ya mkuswe. Kashashi to na bongara ke. Era tete telefone mi yere lo no fe. Ifana sa. Ka jega video la nyongo fe tro ni me film na je fana siran na. Ha? Be ne kere fe ne biya. Ya ne kilinga la je na fla jera ga anye da mo la nyongo. Ima bo bai. Ima bo. Yoro ifana ga ko be kele de chete. Ha e bodo ke ko ga de ne buru la yesa. Mune na fo patron yana nga do ni fare sara ga ni mo fe. Aya abla do ina sa ya bo mi na abla. Baso yeta i telefoni. Kulongere de tsika kife. Imana kulonge kife chogo ni mote ya kola. Ode mani ne burula ye. Burula de. Ne rabina yambla soni ke pew. Ne bina yambla soni. O yambla wa. Ka yambla ke. Sanata. Alla jeke. Munde doni ma. Mundo na mo foi de ma doni sanata ma. Ka yambla ko mungara. Meta ro wore me lafiya ro nake.
sara. Sarali ko de do sarali ko tɛ o. I bɛ ka sara. Ne ka sara kɛ. Depuis dugu jɛra n'i donna so kɔnɔ i kulukululen de bɛ to so kɔnɔ i b'a fɔ so kɔnɔ ɲinɛ i tɛ bɔ a jate minɛ kɛ ne fila tɔw la ne ni mun nana ɲɔgɔn fɛ ka bɔ dugu la kɛ an ka dugu la ɲɔgɔn fɛ olu bɛ bɔ n'u tɛ baara la u bɛ t'u ka yalaw la u bɛ taa sugu la u bɛ t'u ka sanuw kɛ a ka d'u ye cogo min na mais yan depuis ni dugu jɛra n'i donna so kɔnɔ i bɛ ba sɔnsɔnni ɲɔgɔn bɛ yan dɛ yan ma jɛ dɛ yan ma jɔsi dɛ n sen ko dɛ n kun ko dɛ o kuma tɛ ban n'i bɔra siɲɛ kelen tɛna lafiya wa n'i tɛ yala yɔrɔ sɔrɔ sanga ni wagati e bɛ so kɔnɔ baara kɔni jɛ yala kuma dɔw la sa i ka to ka fiɲɛni bɔ i senkɔrɔ mais o si tɛ kɛ a bɛ fɔ k'i nana duguba kɔnɔ i bɛ i girinna wa bɛ tila ka ta ka bɔ yan ka taa so ten i tɛ foyi dɔn hali n'a fɔra ko mobili ta i ka taa jigin fan dɔ fɛ i t'a si yɔrɔ dɔn. Tiɲɛ don tiɲɛ b'i fɛ i jo don dɛ nka e tɛ dumuni kɛ ka fa. n bɛ dumuni kɛ ka fa kɛ. I ka sara dafalen bɛ ka d'i ma. Sara dafalen bɛ ka di yan. I ni mɔgɔ ma bila ɲɔgɔn na. U ka kuma de ka ca sɔn ni mɔgɔ ma bila ɲɔgɔn na. E bɛ kɛlɛ o kɛlɛ la bɔli ko kɛlɛ de don tiɲɛ tɛ. Ne tɔw bɛ bɔ e t'u ya tilegan fɛ u bɛ bɔ sufɛ u bɛ taa yala a dɔw yɛrɛ bɛ taa si ni dugu jɛra de u bɛ n'u ka baara kɛ mais ne t'u k'o si sɔrɔ. Olu bilalen bɛ u yɛrɛ ma ten i fana bɛ fɛ ka bila i yɛrɛ ma. u bɛ dugu dɔn e dun tɛ foyi dɔn. min f'i ɲɛna bidenw aw tiɲɛni don koyi. a ye sabali dɛ n'a fɔra aw de bɔra so ka na duguba kɔnɔ k'aw bɛ na fɛn ɲini na e sanata e filɛ e ma minɛlen b'aw ka dugu la e nana fɛn ɲini de la. Minnu bɛ k'i nɛgɛ nɛgɛ kare kɔnɔ tantɔ u bɛ jan na n'u y'i nɛgɛ ka bɔ du in baara la walahi e bɛ kɛ bolodenkɔni tabasiri ye aw bɛ kuru yɔrɔ min na aw bɛ mara yɔrɔ min na aw kan ka yen de kanu ka yen diya aw yɛrɛ k'a kɛ cogoya bɛɛ lajɛlen na yaasa o baara in kana tiɲɛ aw bolo misaliyala sisan ni e bɔra nin baara in na ka taa don baara wɛrɛ la i k'i ka baaraw kɛ ni su kora k'i ka taa si yɔrɔ min ma n'i diya i bɛ tiɲɛ wa e tɛ tiɲɛ i sin i ni ala cɛ la. Ka tiɲɛ wa. Ayi dɛ. Sanata sabali duguba man ɲi duguba de b'an nɛgɛ nɛgɛ k'an fili an yɛrɛ ma k'an fili an bɔkolow ma k'an ɲinɛ an ka tabiyaw kɔ Sanata kana ɲinɛ i yɛrɛ kɔ Sanata kana fili i yɛrɛ ma kana ɲinɛ i nakun kɔ i miiri masaw la i miiri bangebaaw la i k'i miiri a ka dugudenw na ala k'an kisi k'an tanga ni e ye nin baara in bila ka to janjanja la kare kɔnɔ. E bɛ cɛ dɔn. Ala ko tiɲɛ na papa ne tɛ cɛ dɔn dɛ nka ni ni cɛ y'an sigi ka kuma wa o échange kɔnɔna la ne yɛrɛ ye cɛ ka document minɛ k'a lajɛ papa compétence bɛ cɛ in na dɛ a kalannen don wa a b'a ka baara ɲɛdɔn wa ne dalen b'a la ni nin nana an ka entreprise la nin bɛ se ka nafaba de las'an ma. Aya ma fille. Docteur. Oui. Ne bolo e ne wele ko ma ko urgence dɔ bɛ yen nɔ. Ne kun ye wele bilen c'est vrai mais concernant la maladie de la vie. Ko kuma fɔ ko musokɔrɔba ka bana ko la. A tiɲɛ yɛrɛ la ne ma fɛn fɔ a ye dɛ. Barisa a yɛrɛ bɛ état min na ne siranna k'a fɔ a ɲɛna o kana na dɔ fara a ka bana yɛrɛ kan tuguni. Temps de dira aw ma bɛɛ b'i somɔgɔ dɔn bɛɛ b'i ba dɔn a bɛ se k'a ɲɛfɔ a ye so kɔnɔ cogo min na a b'a faamuya wala n'aw nana yan dɔrɔn an b'an ta kɛ traitement o b'a sɔrɔ a bɔra a bɛɛ kalama mais ne bɔra ka min de jateminɛ sisan a bɛ i n'a fɔ a tun tɛ foyi de kalama a ka bana ko aw tɛ t'o la dɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la docteur ne ma fɛn fɔ a ye. Non vraiment e jo kun t'o la e kun kan k'a bɛɛ de ɲɛfɔ musokɔrɔba ye bon nin filɛ nin ye an filɛ nin ye ka baara kɛ nin tantɔ e ko ko position tɛ e la k'a ma nɔgɔn an n'an jɛɲɔgɔn ye baara kɛ pour un début an ye nin ko in kɛ aw ye gratuitement mais prochainement kɔni nin arrangement sugu tɛna se ka kɛ musokɔrɔba dun ka fɛn bɛ phase laban de la foyi de man ka négliger n'a nana négliger dɔrɔn o bɛ kɛ problème ye o la a ye taa ka ɲɛɲini an ka séance tɔw kɛ o de kɔni ka di ne ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ. O diyara n ye kojugu. E ko ko a ye fɛn baara fɛn fɛn kɛra la sisan k'a y'o bɛɛ kɛ gratuitement. An y'o de kɛ o la. E docteur i ni ce ko ye ala k'i sara i ni ce walayi o diyara n ye. Ala ka dugawu minɛ mais n'an y'a kɛ cogo bɛɛ de la an kana se ka baara in jɔ parce que ni baara in jɔra dɔrɔn musokɔrɔba ka cas bɛ niveau min na phase terminale don a man nɔgɔn a bɛ ko ko la a y'o bɛɛ de bila a ka solution bɛɛ de ɲini an ka se ka ko in tɔ ɲɛnabɔ an ka chimio étape tɔ ɲɛnabɔ sinon an ka baara bɛɛ bɛ kɛ fu ye an ye min kɛ o bɛɛ bɛ tiɲɛ.
ay ko ay ɲɛɲini yɛrɛ min kɛra ɲɔgɔnna wɛrɛ kana na kɛ i ni dɔgɔmuso a ye taa ɲɛɲini yɛrɛ de sinon an tɛ se ka dɔ wɛrɛ kɛ ka tɛmɛ a bɛ niveau min na tan n'a y'an tulonkɛ dɔrɔn an ma sigi min ye a bɛ ko ye bon ala k'an n'u cɛ jɛ vraiment n b'o yɔrɔnin f'i ka gɛlɛya kɔ n y'a faamu n'ala sɔnn'a ma sisan kɔni a mana fɔ cogo o cogo an b'an jija ka kɛ ten tɔ i y'a faamu mais prochainement chimio tɔ minnu bɛ aw jija parce que séance de don quoi a man ka jɔ fana de n'a daminɛ ale kan ka kɛ fo ka taa s'a dan ma parce que ni temps sugu dɔ dira cellule morte ninnu dɔw kana essayer k'u tila ka proliférer ka k'o gɛlɛya mɔgɔ bolo quoi fo k'a kɛ k'a bɛɛ jɛni k'a bɛɛ ban pewu quoi a y'a essayer ka ko dɔ kɛ joona joona an ka tɔ bɛ tugu ɲɔgɔn na o de kɔni ye ne hakili la ye vraiment o bɛ diya n ye dɛ d'accord a b'a hakili to musokɔrɔba la n y'a faamu ok merci n bɛ taa musokɔrɔba ni ala sɔnna ma n'i y'a ye Pablo y'a gɛn ko dɔ b'a la i janto i yɛrɛ la kana girin ka da mɔgɔ la ten i yɛrɛ m'a fɔ k'i n'a échangera y'a ka document ye a kalannen don kana jɔrɔ i bɛ baara sɔrɔ yɔrɔ don Papa, ne y'o bɛɛ faamuya koyi nka a kun ka di ne ye an ka cɛ in to entreprise la aw bɛ se ka 3 mois dɔrɔn d'a ma n'a m'o nimisi wasa a b'a bila ne ko e jija kun nin ko la Papa e de bɛ to k'a fɔ an ye kuma bɛɛ ko mɔgɔninfin k'i mana kɛ cogo sugu o cogo sugu la ni se tɛ mɔgɔ minnu ye k'i k'u dɛmɛ wa ne ɲɛ bɛ nin cɛ in na cogo sugu min na Papa wallahi nin cɛ in mɔgɔ bɛ dɛmɛba de la wa o n'a ta bɛɛ ni nin nana an ka entreprise la n dalen b'a la a b'an ka entreprise la ta ɲɛfɛ baasi tɛ n y'a mɛn a fɔ a ye k'a k'an sɔrɔ so sini an bɛ kuma a ka numéro t'i bolo wa awa ka numéro bɛ n kun Papa o bɛ sɔn ka diya ne ye dɛ k'i dɛmɛ ou bien ayi a ka ɲi a ka ɲi nɔ n ye livre min d'i ma k'a kalan ni gɛlɛya i k'a laban yanni sini cɛ i k'a résumé kɛ k'a di an mago b'a la problème t'a la ok n bɛna fɔlɔ wallahi min kali ye bi e bɛ tila e ni den bɛ taa aw ka dugu a fɔ safurulayi burulayi e y'a ye burulayi ka n'o fɔ sa o tɛ ɲuman ye ka n'o fɔ o tɛ ɲuman ye ka n'o fɔ komi den de ka di ye yamaruya bila o tuma n'i ye yamaruya bila den de bɛ kɛnɛma min kali ye i fila minnu filɛ nin ye janjanja la kare kɔnɔ a fɔ ne y'a f'i ye bi dogo sini don i bɛna fɔ n ye nin kelen kelenna bɛɛ bɛ tiɲɛ kamalenninw b'o tiɲɛ wa o caman de bɛ kɛ musomanin dɛlɛnkanw ye n'i ma den sɔrɔ ka tugu dɔrɔkutalaw kɔ i bɛ taa sɔrɔ u b'o lanɔgɔ a dɔw yɛrɛ bɛ kɔnɔ yɛrɛ ta kɛ den yɛrɛ fa dɔn sanata i miiri i masaw la i ka to baara la i k'i muɲu i k'i nakun dɔn i k'i mago don i ka baara la i ka dudenw bonya i k'i ka ɲɛmɔgɔw bonya i b'a fɔ i bɛ k'u bonya cogo min na sanata hali ni e b'a dɔn k'e hakili ka bon nka e tɔɲɔgɔninw de bɛ fɛ ka don i n'i hakili cɛ kana sɔn ka se la fiyewu n b'o de ɲɛf'i ɲɛna nin ne burula i ka ladilikan ye k'a f'i ye ka d'a kan mɔgɔninfin n'i ɲinɛ n'i jujɔn kɔ i laban ko b'i kamana kan i ye n ka kuma faamu ka d'a kan e ni ne b'i n'a fɔ an ye balimamaw de n'an ma gɛrɛ ɲɔgɔn na ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn bilasira ɲɛ ti jumɛn de b'a la ye an nana an kelen wa an bɛ taa an da an kelen an bɛ yan waatinin min na an k'an bɛrɛ bɛn ni mɔgɔninfinw ye an k'an muɲu an k'a dɔn k'a fɔ ko an taala nin ɲɔgɔn an ma f'i ye ko bolodenkɔni kelen tɛ bɛlɛ ta sanata wallahi n'i ye nin don in baara bila i bɛ tila k'a fɔ ko ne burula i y'a f'i ye ka d'a kan i bɛ kɛ dɔnbagalafili de ye nin ne ka ladilikan ye k'a f'i ye n'i b'a mɛn a mɛn n'i t'a mɛn n'a y'i diya cogo min na i bɛ se k'a kɛ ten i ɲana i tiɲɛna foyi tɛ se ne burula i ma ne ta ye ladilikan de ye burulayi
Écoutez, ne tilala o kuma o bula fo cogoya wɛrɛ fana t'o la min fana cɛ ka ɲi ne nin fana ye mun de tilala n'a y'i ja faamu n'a y'i ja toyi ne tɛ kuma fila fɔ hali muso min tɛ yen ne se ka siraw ɲɛ ko n tɛ n ka tiɲɛ fɔ ne bɛ k'i bilasira de e ko ne bɛ kɛ dɔnbaga lafili ye wa Burulayi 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 sunɔgɔ kɛ an mɔgɔ damadɔ de nana fila kɔni bɛ olu ye den sɔrɔ i ka kuma o ye tiɲɛ ye mɛnɛ sɔnna n ka kuma ma walima i ma sɔn Burulayi Sanata i sɔnna i bɛ to du in kɔnɔ ka baara kɛ walima i bɛ fɛ ka bɔ de ni bɔli ko de b'i kɔnɔ o ka nɔgɔn n'a bɛɛ ne bɛ taa kuma patron fɛ su in na bɛɛ ni Ala sɔnna ma sini dugu mana jɛ i b'i ka minɛnw bɛɛ cɛ i bɛ taa yɔrɔ min man di ja Burulayi ne bɛna fɔ e nana ne ye de ne b'i dɛmɛ de o ni ko k'i dɛmɛ juguman sira kan ne Burulayi bɛ se o la ni ko k'i bilasira k'i dɛmɛ ɲuman sira kan ɲani sira kan ne Burulayi bɛ yan o de kama o i sen bɔ a la i ye kuma min fɔ ne y'a mɛn o wuli ka ci da sisan su kura teliya wuli ka ci da n wuli ka ci da Burulayi yɛrɛ lajɛ e bɛ yɛrɛ filɛ jɔnni e bɛ ka ɲinɛ k'a fɔ ko ne Burulayi de ye nin du garde corps rapproché familial ye Atelier wuli e ni ne a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Atelier tɛmɛ e ni ne a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cɔ wa dugujɛ k'i minɛ n'i ma sɔli ka wuli k'i ka baaraw kɛ a kɛ waati la n bɛ don i kan ni busan ye pourquoi comment Cara, notre mesure. Kalabankura, 30 mètres. 93, 93, 74, 10. CS Boutique. Pour tous vos besoins des chaussures de marque, en gros et détail, siège au Grand Marché d'Adjamé à Abidjan. Tel, plus 225 07 02 24 74 58. Groupe CARICOM. Vente et location des véhicules, Niamakoro, cité UNICEF. Tel 70 54 54 31. Adelika waray o ye tiɲɛ ye ma tɔgɔ mɛn ngalon b'i da te Nesiri n badenw te Nesiri kɛn bɛ ka tɔnbɔla belebele labɛn a ka kiliyanw ye tɔnbɔla min ni lajalifɛn caman bɛ sɔrɔ a la i n'a fɔ téléviseur écran plat téléphone portable fo ka taa se humidificateur ma ani lajalifɛn caman bɛ sɔrɔ lajalifɛn ninnu bɛ sɔrɔ cogo di n'i ye te Nesiri san i b'a foroko dayɛlɛ n'i ye ja min y'a kɔnɔ o b'a yira ko e gagné na o ja in na i b'i ka te Nesiri foroko in da k'i boli biribiri ni k'i senfa ka u jaba lasɛgɛrɛ ni o ye bagadaji ye nara place immeuble Agoni la i bɛ t'i ka lajalifɛn minɛ wa ni maa min ma ja ye a ka te Nesiri foroko kɔnɔ i ma perdu dɛ i b'i ka te Nesiri foroko in mara ka d'a ka tɔnbɔla belebele wɛrɛ kan ka kɛ Nesiri clientw bɛɛ lajɛlen ye yaasa bɛɛ bɛ se ka lajalifɛn sɔrɔ cogo min na te Nesiri t'o ka sɛgɛ